n'i bɛ fɛ Ala ka siri jugu tigɛ ka bɔ i kan siri mana kɛ cogo o cogo hali n'u ye pɔndi kɛ k'i genge n'i ye nin aya in ta a kama nkali na Ala la i bɛ foni i bɛ garizigɛ yɛrɛ sɔrɔ hali mɔgɔ min bɛ yen k'a ti ka baara sɔrɔ a ka ko bɛɛ bloquelen don Ala kama sini nin kɔrɔbɔ nkali na Ala la e bɛ ta baara dɔ la sisan i ka papier ko bɛ ɲɛnabɔ sisan siri jugu bɛ mɔgɔ caman kan mais u sigilen don u t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka siri i yɛrɛ ma mɔgɔ gɛrɛ bɛ se ka i siri i bɛ se ka siri k'a sɔrɔ i t'a kalama yɛrɛ dabali jugu fana bɛ se k'i siri a mana kɛ siri sugu o sugu ye Ala kama sini nin ta a kama nin kura nin aya in sɛbɛn siɲɛ 7 sayaj'alullahu ba'da usrin yusra a sɛbɛn siɲɛ 7 i k'a nasi bɔ yiri dɔ bɛ yen ko gunjɛ ayi moriw b'o yiri in dɔn hali ni siri ye morikɛ minɛ a bɛ jiri min utiliser o ye gunjɛ de o tuma na gunjɛ kuru 7 bɔ i kana ni nin kura nin aya in ko i bɛ gunjɛ in tobi ka furaji bɔ k'a kɛ filen dɔ kɔnɔ ka kuranɛ aya in nasi k'a kan i b'i ko n'a ye nkali na Ala la su kelen n'i ko la n'o ye i bɛ fɛn ye i ɲɛ na ayi i bɛ fama ka min ɲɔgɔnna ye garizigɛ bɛ na cogo min a bɛ na ten de sabu ni siri b'i kan blocage b'i kan i bɛ diɲɛ ko o ko kɛ a t'i ɲɛ fo siri jugu de ka tigɛ ni mɔgɔ min y'a kɛ Ala ka barika don a la n'i b'i i badenw ka hɛrɛ fɛ i jija n'i ye video in sɔrɔ a partager Ala b'a baraji di i yɛrɛ ma o kɔfɛ maa min bɛ fɛ ka diɲɛ nafolo sɔrɔ e bɛ fɛ Ala ka diɲɛ nafolo karaba i ye ka nafolo d'i ma kun fɔ ya kununa k'a sɔrɔ i ma baara jugu kɛ i ma sitanɛ baara kɛ i ma kafiriya baara kɛ n terikɛ sura kelen de b'a kɛ kuranɛ kɔnɔ iza wakati don nkali na Ala la n'i ye iza wakati baara don min o don i bɛna dɔ k'i sela dɔnni yɛrɛ ma e kuma faamuya mais iza wakati dɔnbaga man ca maa langolow de cɛyalen don kumakɛla fuw de cɛyalen don mais min bɛ dɔnni yɛrɛ dɔn o man ca o de la ne y'a f'i ye maa min bɛ fɛ an ka iza wakati gesi ye nafoloko la e ka nafolo sɔrɔ karabali la ni Ala ka diɲɛ ye sagajigi jɛman kelen san ka na n'a ye o ye iza wakati sagajigi jɛman baara de ye i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ e ka saga san ka na walima i ka saga wari ci i ka mɔgɔ dɔ ma k'i ka saga san ka na n'a ka di ye i ka saga wari ci an yɛrɛ ma an b'i ka saga san ka baara kɛ ni tɔgɔ ni ba tɔgɔ ye an ka téléphone numéro o ye plus 223 72 24 02 98 an ti wari minɛ i la fɔlɔ dɛ fo baara ka jaabi o tuma na n'a ye saga san ka baara kɛ ni baara jaabila waati min na n'i ye min di anw ma o ye anw ta ye sabu baara in jaabili ka teli kojugu n'i y'a kɛ dɔrɔn i b'a ye o tuma na an ti presse wari nɔfɛ mais ni baara kɛla n'a jaabila n'i ye min di anw ma o ye anw ta ye mais n'i ma sɔn bolo min ye si don mɔn na o bolo kelen bɛ se k'a bɔ o de la n y'a f'i ye iza wakati sagajigi jɛma baara ale ti kɛ wari la i dan ye k'i ka saga dama san ka na n'a ye walima k'i ka saga wari ci k'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ ci an bɛ baara kɛ i bɛ diɲɛ jamana o jamana dugu o dugu baara bɛ se ka kɛ k'i to yen nɔ sɛ jɛma den 3 baara fɛnɛ bɛ ale baara ma jɔ dɛ iza wakati sɛ jɛma baara ale baara ma jɔ minnu y'a kɛ u b'a dɔn an b'a kɛ 30,000 mais n'a ka di i b'i ka wari tilancɛ 15,000 ani ka sɛ sɔngɔ sara an bɛ baara kɛ baara jaabilen kɔrɔ i b'i ka wari tɔ sara i bɛ yɔrɔ yɔrɔ ale baara bɛ se ka kɛ k'i to yen nɔ o tuma na maa minnu mako bɛ an na a ye weleli kɛ an ka nin téléphone numéro la o ye plus 223 72 24 02 98 n'i ye weleli k'o la i ni Konate yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ hakɛto b'a ka so la Ala rasuli